afin fɛ sɔgɔlen don nin wagati in na Katikari Katila an b'a fo jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔfɛla ma an b'a fo dante foli min na an b'a fɔ a ka video ninnu partager kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan kunu an ka jamana ale kɔni kunna wolola Nations Unies kɔnɔna la kunu jigisigi kumaw fɔra wa kunu jamana caman bɛ yen ni o ye seba jamanaw ye ka taa se Chine ma fo ka taa se Irishila jamana ma donc olu bɛɛ farala an ka Mali jamanaba in kan ka se ka maliyɛndenw ka degun ka o fɔ Conseil de sécurité des Nations Unies na kunu o kuma ninnu olu kɛra tarew ye o hukumu kɔnɔna la an ye an kɔrɔkɛ bisimila an ka plateau in kan yan ni ale Seru Umar Traoré ni journaliste don maa mun fana bɛ analyse baw kɛ donc halisa ka a fɔ lajɛlikɛlaw ɲɛna an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina u ka video partager ka d'a kan révélation ba caman bɛna kɛ bi walawala in kɔnɔna la donc yanni an ka taa yɔrɔ jan an bɛ kuma di an ka maa welelen ma folikan mana k'a bolo k'o di maliyɛndenw bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na. Amadou Tcheba i Traoré awɔ n bɛ i fo ka maliden cɛ ni muso bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan yɔrɔ jan ani yɔrɔ surunna an bɛ foli ni tan ni t'u ma an bɛ an ka tugarankew fo olu minnu n'an b'u jate i b'a fɔ sɔrɔdasi minnu n'u bɛ kɛlɛyɔrɔ la parce que tunga ka gɛlɛn dɛ ni bɔr'i ka du da fɛ yɛrɛ hali jamana kɔnɔ ka taa dugu dɔ la i bɛ kɔnɔ kan ni maa y'i siyɔrɔ yɛlɛma dɔrɔn tɔɔrɔ de b'i kan minnu ye jamanaw bila ka kɔgɔjiw tigɛ ka cɛncɛnw boli ka taa fɛn ɲini ka na faso jɔ olu fana bɛ jihadi de la u bɛ kɛlɛ de la faso ye parce que olu bɛ yen u bɛ ka alisilamɛw balo u bɛ ka du jɔ u bɛ ka jamana jɔ an bɛ foli t'u ma mais foli belebeleba an tɛ sɛgɛn min na n b'o ta ka ɲɛsin an ka armée ma k'a daminɛ armée ɲɛmɔgɔba bi n'o ye chef suprême des armées colonel Assimi Goïta ka na se a ka ministre de la défense ma ka na se chef d'état-major général des armées ma ka na se chef d'état-major ma ani ka na se commandant de région militaire ani commandant de zone ani commandant de compagnie ani commandant de bataillon ani ka na se chef de peloton ma an bɛ nin bɛɛ lajɛlen fo d'accord sɔrɔdasi minnu bɛ yen ni olu ye armée yɛrɛ kolo ye les militaires de rang an bɛ foli d'olu ma parce que nin bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan bi ka kɛ force ye force min n'a bɛ jamana bɔ bolo la an bɛ foli di fɛnɛ an ka paramilitaires ma n'o ye policiers ye n'o ye eaux et forêts ye n'o ye sapeurs pompiers ye n'o ye douaniers ye ani les surveillants de prison an bɛ foli di ninnu bɛɛ lajɛlen ma parce que ninnu fana bɛɛ de kelen bɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan bi ka armée dɛmɛ a ka baara la parce que u bɛɛ ka objectif ye jamanadenw bɛ se ka lakana cogo min na ni nin fɛn fɛn kelen-kelenna y'a bolo jigin o de b'i ye jamana ka baranin na an ti jɔ nin si la parce que nin bɛɛ bolo dalen bɛ wo dɔ la min n'a bɛ jamana ka baranin da la kelen-kelenna fɛn fɛn bolo jigin o de b'i ye jamana ka baranin na donc an bɛ fɔlɔ ka olu fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada ka tila k'an disi gosi n'u ye k'a fɔ an wasolen don n'u ye olu minnu bɛ tile kɔrɔ anw bɛ suma la olu minnu bɛ nɛnɛ na anw bɛ funtɛni na ni funtɛni bɔra anw bɛ taa nɛnɛ na olu bɛ taa funtɛni na ni san finna anw bɛ boli ka don so olu bɛ boli ka kungo sɛgɛrɛ u bɛ kolo taama ka ji taama ka cɛncɛn tagama ka bɔgɔ tagama ka diɲɛ musow n'u denw kɔ ka diɲɛ ka lafiya n'u ka sunɔgɔ kɔ ka diɲɛ hali fini fɛngɛman kɔ ka teni girimanba in don u la ani fiɲɛ ti don a la k'o don u la ka tila ka laban ka gilet pare-balles da o kan min ka girin ni kilo 5 ye ka saga dɔ da o kɔ la kilo 25 i b'a sɔrɔ kilo 30 kilo 40 dalen bɛ dɔw kɔ la marifa min b'u bolo a giriya ye kilo 15 kilo 25 o damu disi la u ka aranjarisi n'i y'a sen fila ta k'a bila balansi kɔnɔ a bɛ kilo 1 pesé o gulonnen b'u sen na bon mɔgɔ minnu y'o kɛ anw dun dɔ don joli min bɛ anw na o b'u la donc olu sɔnna ka sacrifice de kɛ pour que anw ka lafiya o de kama
n'an ye Mali wɔrɔ bɛɛ ta ka hɛrɛ bɛɛ ta ka fɛn bɛɛ ta k'a di armée ma an ma foyi kɛ parce que o ti armée sara bɔ olu sɔnna k'u ni di k'u ni falen anw ta de la e k'i miiri dɔrɔn ni armée tɛ yen Amadou Koufa ni Iyad Agali ni Daesh ka mɔgɔw bɛna mun de kɛ malidenw na e miiri dɔrɔn ni armée tɛ yen ni kanan tɛ yen ni minnu bɛ sécurité kɛ n'olu tɛ yen an yɛrɛ dama bɛ mun de kɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ kasi ni gendarmerie ni polisi tɛ bi Bamako dugu kɔnɔ e ti hakili la ko milliardaire bɛ si a ka so wa wallahi dɔ b'a janamina ɲɛ kan f'a bɛ boli ka bɔ a ka so mais ni a bɛ t'i da a ka so a b'a ka milliard compter hakilila tigɛlen c'est que sécurité de bɛ yen donc diɲɛ ko bɛɛ la sécurité de ɲɔgɔn na tɛ n bɛ so ɲuman jɔ n bɛ muso ɲuman furu n bɛ kalan kɛ n bɛ kɛnɛya kɛ wallahi ni sécurité tɛ nin si tɛ parce que ni sécurité tɛ nin si tɛ sigi. o ye tiɲɛ ye. donc minnu y'o sécurité di anw ma anw bɛ waso n'o ye anw bɛ nisɔndiya n'o ye n'an sira ka kuma an tɛ se k'u ka rôle fɔ k'a ban an b'a dɔw ye minnu y'an dɔn an ma minnu dɔn an b'a dɔn k'a fɔ cɛ kelen o kelen n'a donna fini kɔrɔ wallahi nin bɛɛ donna de ka faso kuma wolo an bɛ dugawu k'u ye su ni tile ala ka saraw ye arijinɛ la ala ka saraw ko ye ala ka to jamana k'a dɔw ye. D'accord. An b'i fo kɔrɔ kunu i n'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an b'a ɲini lajɛlikɛlaw fɛ u ka vidéo partager kosɛbɛ kosɛbɛ parce que kunu an y'a k'a fɔ an ka minisiri ni o ye Ablaye Diop ye ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan donc a ye kuma caman fɔ RFI ye kuma caman fɔ chinois yɛrɛ caman fɔ minnu bɛ taa maliyɛnw kanu na donc conseil de sécurité ko in kɛra cogo di mun de fɔra yen. Kati i ye MINUSMA fɔ i ye conseil de sécurité fɔ i ye fɛn fila de fɔ minnu tɛ kelen ye maliyɛnw t'a dɔn Nations Unies fana y'o fɔ maliyɛnw t'o fana parce que an b'a mɛn Nations Unies gindo dɔw b'a jukɔrɔ quoi. C'est que mun de kɛra diɲɛ na diɲɛ sebatigiw de kɛlɛla ka première guerre mondiale kɛ ka na bɛnkan dɔ sigi ka jɛkulu dɔ sigi k'a fɔ ko kɛlɛ kana kɛ tuguni o tuma an ka bɛn o bɛnkan in tiɲɛna kɛlɛ kura kɛra n'o o kɛra deuxième guerre mondiale ye o deuxième guerre mondiale bannen jamana minnu bɛ yen ni olu ye kɛlɛ kɛ n'u ye se sɔrɔ kosɛbɛ olu de nana jɛkulu sigi. Yaro l'Allemagne nazi y'o kuma mɛn ni o kun ye Hitler ka jamana ye donc se sɔrɔlen jamanabaw fɛ n'o ye États-Unis Grande-Bretagne Faransi a n'a tɔ minnu bɛ yen Chine ani Russie olu de nana jɛ sisan ka jɛkulu sigi Allemagne t'a la mun na Allemagne t'a la parce que se kɛra Allemagne la deuxième guerre mondiale kɔfɛ fɔ u ka jamana chancelier ou n'u ka masakɛ n'o ye Hitler ye ale y'i yɛrɛ fa donc ni se kɛra la e da t'a la donc depuis yen n bɛ fɛ i k'a faamuya ko minnu n'olu ye se sɔrɔ minnu sera tɔw la olu de ka sariya bɛ ka boli o don Mali ka dɛmɛ de taara Faransi ye parce que Faransi nana n jagoya k'an cɛ ka taa n'a ye ka taa an dɛmɛ o y'a dama ma n'a ye donc don min ni se sɔrɔla o jamanaw fɛ jamana duuru in fɛ olu ko kuma an ka jɛkulu sigi jɛkulu min n'a bɛ kɛlɛ bali jɛkulu min n'a bɛ dantɛmɛ ko bali jɛkulu min n'a sagona ye min ye a b'o boli diɲɛ jamana tɔw bɛɛ kan diɲɛ jamana ka ca ni 150 ye jamana duuru de ko an m'an ka se boli tɔw kan o jamana in o de ye conseil de sécurité ye nka komi u kan ka diɲɛ tɔ mara de donc pour ka diɲɛ tɔ mara fo ka diɲɛ tɔ wele ka na fara u kan o de kɛra Nations Unies donc Nations Unies n'i y'a ta k'a lajɛ a conseil de sécurité mɔgɔ dɔw bɛ yen se sɔrɔla minnu fana ye n'olu nana fara u kan qui sont des membres mais qui sont pas des membres permanents o kɔrɔ ye u bɛ se k'e bɔ a la an maa duuru mana jɛ ko k'e bɔ a la e bɛ se ka bɔ a la mais n'an maa duuru jɛra ko k'e don a la e bɛ se ka to a la an ka intérêt kama
Par exemple, l'Allemagne est membre du Conseil de sécurité des Nations Unies, mais n'est pas membre permanent. Il y a famille. Donc, o jɛkulu min n'o sigira o de kɛra diɲɛ ko bɛ décider yɔrɔ ye jamana 5 ko mɔgɔ 5 de bi sigi ka diɲɛ bɛ kungo décider n'a ka d'u ye cogo min u b'a kɛ n'u ko ka bin maa min kan k'o fa o ka ɲi n'u ko ka maafala min blanchi ka prix Nobel d'o ma o bɛ d'o ma o ka ɲi olu de bi diɲɛ kungo décider olu ma bila ala place la sa wa ɲɛnamaya bɛɛ ni bɛ yɔrɔ o yɔrɔ dugukolo sanfɛ olu de b'a décider o de ye conseil de sécurité ye membre permanent les 5 pays ye minnu cité ye donc mun nana kɛ comme kɛlɛ minnu wulila n'o ye première guerre ni deuxième guerre mondiale ye o sababu ye bingalu de ye quoi parce que dɔw de bɛ bi dɔw kan u bololafɛnw n'u ka hɛrɛw nɔfɛ faransi yɛrɛ nana bin anw kan yan o senfɛ k'an ka mɔgɔninfin cɛ ka taa o bannen kɔfɛ ka n'an ka nafolo cɛ donc baara ye bingali de ye quoi États-Unis baara ye bingali ye Grande-Bretagne baara ye bingani ye Faransi baara ye bingani ye maintenant jɛkulu tɔ fila n'o ye Chine ani Russie ye olu de ko anw tɛ bingali la a ko in ye nin de anw tɛ bingali la anw bɛ taa ni sira wɛrɛ ye n'o ye teriya sira ani nɛgɛni sira ye pour que anw k'an ta sɔrɔ mais ka taa fɔ k'an bɛ se la ka taa bin dɔ kan anw t'o la kɛlɛ de bɔra ye ko tiɲɛna ye de parce que jɛkulu min don u bɛnna kan k'a signé o mɔgɔ 5 de b'a décider ka taa bin mɔgɔ dɔ kan ni mɔgɔ kelen ma sɔn a ti kɛ comme Chine ani Russie k'olu tɛ bingali la Grande-Bretagne États-Unis ani Faransi olu dun ko k'u bɛ binni la o bɛ bingali la n'a dɔn o ka choix tɛ kelen ye depuis ye Nations Unies kɛlɛ daminɛna ye Nations Unies kɛlɛ daminɛlen ye mun nana kɛ ni Amérique ko a bɛ taa bi yɔrɔ min kan Russie wala Chine b'a fɔ aw bin kun ye o kan mun ye n'a ko a bɛ t'u kɛlɛ a kun ye mun ye u b'a fɔ an b'a kɛlɛ ni kun ni nin kun in kama u b'a fɔ ayi o tɛ kɛlɛ kun bɔ a ye taa négocier u fɛ ni Grande-Bretagne ko k'a bɛ taa bi yɔrɔ min kan Chine b'a fɔ non aw bin kun ye o kan mun ye an bin kun ye o kan nin u b'a fɔ ayi bingani t'an ka taabolo la a ye bingali dabila a ye t'u négocier i n'a fɔ anw b'a k'a kɛ cogo min parce que o de y'an ka bɛnkanw ye MINUSMA Nations Unies sigira bɛn de kama c'est pour la paix ni France ko a bɛna bi yɔrɔ min kan o b'a fɔ non France nin t'a kɛcogo ye donc France Grande-Bretagne ni États-Unis nana mun jateminɛ sisan cɛ n'an ma fɛɛrɛ ɲini Chine ani Russie la cogoya t'an bolo dɛ an tɛ se k'an sago kɛ diɲɛ na dɛ anw dun bɛ bi mɔgɔw kan k'u ka fɛnw ta ka na an yɛrɛ développer n'o ye u nana stratégie jumɛn bila sen kan u nana jɛkulu dɔ de sigi comme Chine ani Russie o ni continent indien ka surun ɲɔgɔn na olu bɛ yabafɛ kɛrɛfɛ olu bɛ yanfɛ kɛrɛfɛ u ko ko bon k'an minnu ka surun ɲɔgɔn na hali n'an tɛ continent kelen kan an ka jɛ ka jɛkulu dɔ sigi u ko min ma Organisation pour l'Atlantique Nord o de tɔgɔ ye arabu fɛ anglais kan na OTAN o OTAN an k'o sigi n'an y'o sigi sisan Russie ni Chine bɛna wo min bila Conseil de sécurité la an bɛna jamana wɛrɛw fara kan n'o ye Allemagne ani jamana wɛrɛw ye minnu bɛna don an fɛ o OTAN kɔnɔ pour que ka an dɛmɛ kɛlɛ la donc an bɛ se k'an ka bingali kɛ o Organisation de l'Atlantique Nord n'an bɛnna min kan an bɛ taa bin o kan k'a sɔrɔ an m'an sara Nations Unies na n'o ye Chine ani Russie ye o diɲɛ kɛlɛ daminɛna yan de ni ne nana ni guerre froide ye OTAN ko de nana ni guerre froide OTAN de taara Kadhafi faga ayi ma se yen fɔlɔ donc Russie fɛnɛ ni Chine nana lajɛ comme o don aw sebatigiw farala ɲɔgɔn kan a bɛ bi diɲɛ kan anw fɛnɛ bɛ na jɛkulu dɔ sigi anw tɛ bi diɲɛ kan mais pour que ka aw contrer parce que ni aw tora bingani la n'a jara aw bɛna bi anw yɛrɛ kan u nana ka na jɛkulu dɔ sigi pays émergents minnu bɛ yen n'olu bɛ ka commencer ka fɛn sɔrɔ deuxième guerre mondiale kɔfɛ ni sebu ye u nana Brésil fara u kan Russie Inde Chine
ani Sud-Afrique u y'o jɛkulu fana tɔgɔ da ko BRICS en opposition à OTAN. Donc mun nana kɛ ni OTAN ko a bɛ min kɛ n'a kuma nana Nations Unies na sécurité permanente au kɔnɔna na conseil de sécurité kɔnɔ Chine ani Russie comme olu bɛ yen olu b'u opposer i b'a fɔ Mali taw kɛra cogo min. Donc u ye Nations Unies yɛrɛ u ka kow kuma fɔli dabila Nations Unies kɔnɔ ka na kɛ sa kɛrɛfɛ kow ye OTAN de bi jamanaw kan o OTAN de taara bi Libye kan o OTAN de binna Iraki kan o OTAN de taara Syrie ka taa Syrie kɛlɛ kɛ o OTAN de taara ka taa Afghanistan kɛlɛ kɛ donc o ye bingani jɛkulu de ye diɲɛ kɔnɔ wa u ka règle ye u ka slogan i b'o dɔn wa tous pour un un pour tous o kɔrɔ ko bɛɛ b'i yɛrɛ ye i ka nafa ɲinini na n ti maga i la ni e bɛ k'i ka nafa ɲini min ye i man ye i ka nafa ɲini n ti foyi k'i la mais ni maa binna an kɛrɛnkɛrɛnna fɛn o fɛn kan an bɛɛ bina jɛ o tigi la o kɔrɔ olu bɛ se ka bin mɔgɔ kan k'u piéger k'u tromper k'u faga k'u ka biɲɛ ta maa si tɛ se ka kuma ni maa min kumana o bɛ wuli kama tɔw bɛ jɛ e la mais ni maa kelen wulila k'a bɛna olu kama ka na bin u kan o kuru bɛɛ bɛna jɛ o la o de o t'an ka règle donc ni rapport de force fila de bɛ diɲɛ na n bɛ nin ɲɛf'i ye mun na parce que a bɛna to i bɛ Mali kɛlɛya ani Nations Unies MINUSMA ko ani Ablaye Diop ye kuma minnu fɔ i bɛna a faamuya quoi parce que ko jumɛn de ye donc diɲɛ ma kɛ colonne fila ye sisan n'i bɛ Faransi fɛ da la k'a fɔ k'i ni Chine tɛ i ni Russie tɛ mais keguya la OTAN jamanaw fana b'u dɛn ka na baara kɛ BRICS jamanaw fɛ u ka intérêt la quoi coopération bilatérale o bɛ ɲɛ mais kɛlɛ sira fɛ ni BRICS mɔgɔ min ko a bɛ kɛlɛ kɛ OTAN fɛ OTAN bɛɛ bɛ wuli ni OTAN bɛɛ ko a bɛ kɛlɛ kɛ OTAN jamana dɔ ko a bɛ kɛlɛ kɛ BRICS jamana fɛ BRICS jamanaw bɛɛ bɛ wuli k'o kɛlɛ donc ni ne kɛra u ka contre-pied ye Poutine ye min créé k'o sigi o de bɛ ka diɲɛ réguler bi donc mun nana kɛ diɲɛ na comme Faransi anw mara a ka colonie ye anw ka jamana ye Faransi bi bin anw kan États-Unis ti kuma Grande-Bretagne ti kuma parce que u bɛ jɛ la Allemagne ti kuma parce que u bɛ jɛ la maintenant Faransi nana f'u ye ko comme ne kelen fanga tɛ se an ka jɛkulu dɔ wuli parce que ne bɛna kɛlɛ dɔ de wuli Mali la n bɛ fɛ Mali dugujukɔrɔfɛnw an ka na wagati sera sa an ka n'u minɛ parce que le Mali est un scandale géologique Mali région tɛ yen min dugujukɔrɔfɛn tɛ diɲɛ ta a kelen tɛ yen e ka région dɔ fɔ k'e sigalen b'o la ko c'est la région la plus pauvre e k'o fɔ ne ye tan ni Kayi don nɛgɛ bɛ yen uranium bɛ yen calcaire bɛ yen magnésium bɛ yen bauxite bɛ yen ni kulikoro don pétrole bɛ yen gaz bɛ yen ɲɛsi bɛ yen ni sikaso don uranium bɛ yen aluminium bɛ yen sanu bɛ yen nɛgɛ bɛ yen pétrole bɛ yen ni Segu don terre rare bɛ yen gaz bɛ Segu ani terre cultivable bɛ yen ani ji bɛ yen ni Mopti don Mopti baw bɛ yen terre rare bɛ yen magnésium bɛ Mopti ani bauxite bɛ Mopti ni Tombouctou don phosphate bɛ Tombouctou pétrole bɛ yen gaz bɛ yen terre rare bɛ yen ni Gao don uranium bɛ Gao pétrole bɛ yen gaz bɛ yen magnésium bɛ yen calcaire bɛ yen ni Kidal don a bɛɛ bɛ Kidal cobalt bɛ yen coltan bɛ yen fer bɛ yen magnésium bɛ yen uranium bɛ yen pétrole bɛ yen ji bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen. Alahu akibaru. Ni Bamako don calcaire bɛ Bamako. Calcaire bɛ yan. Bauxite bɛ Bamako. Magnésium bɛ Bamako. Gaz naturel hydrogène o bɛ Bamako. A tɛ tɛmɛ o kan. Donc Mali fan si tɛ yen ni min falen tɛ dugujukɔrɔfɛn na c'est que depuis Kanku Musa tile Faransi tilara o recherche la ka a dɔn ko Mali ye diɲɛ jamana bɛɛ la Russie ye ka sɔrɔ ka na i coro Mali kunna Faransi y'o dɔn cogo jumɛn na parce que anw ka commerçants Djéné ani Tombouctou 7e siècle ninnu ka taa
olu kun tɔgɔ bɔlen bɛ diɲɛ i b'a fɔ ko an bɛ Dubaï fɔ cogo min an bɛ Washington fɔ cogo min Jɛnɛ ni Tɔnbukutu de kun tɔgɔ bɔlen nɔ ten olu ye diɲɛ dugubaw de ye civilisation bɛ dugu mun na i bɛ na ye quoi bi ni maa min y'a ka vie kɛ n'i ma se Dubaï i ma se Washington i ma taa Tour Eiffel lajɛ u b'a fɔ ko non ko karisa e ma ye farafin bɛ taa photo ta Dubaï ani Tour Eiffel ou bien Washington yan bon diɲɛ mɔgɔw de tun bɛ na u bɛ n'u jɔ Jɛnɛ ani Tɔnbukutu parce que civilisation tun bɛ yen yen de tun ye dugu sagamaw ye mais sanu ni wariko la Mali de ye wari ta plus de 15 000 tonnes d'or Kanku Musa ye min doni sokaw ni ɲɔgɔnmɛw la k'a taa aide kɛ diɲɛ jamana bɛɛ ye parce que Mali tun était le pays le plus riche du monde ka taa aide kɛ diɲɛ jamana bɛɛ ye a waati fo ka sanu prix bi san 10 kɛra sanu prix ma yɛlɛ Ala ni Kanku Musa aide min kɛ les pays riches Dubaï ninnu ni Arabie Saoudite ni Égypte ninnu ni jamana bɛɛ la France tout a taara aide kɛ nin bɛɛ ye parce que le Mali était riche donc yen faransaya dɔ ko sɛbɛn Mali o de la o nana bin Mali kan Kanku Musa tile la sanu tun bɛ bɔ bolo de la mais sisan sanu bɛ bɔ machine de la o de dasilen b'an ka dugukolo jukɔrɔ a n'a ressources donc o de kama Faransi tora Mali kan comme Faransi tora Mali kan ka Mali k'a ka colonie ye Faransi kɛra Mali kɛra Faransi ka précaré ye o kɔrɔ ye ko ni ye ne ka sogo ye n y'a ɲini ka na n'a ye mɔgɔ tɛ maga la n'i ma jɛn n'a ye ni wulujugu taara sogo faga ka na da ni wulu wɛrɛ nana ka maga la a bɛ wuu cɛ a la a b'i gɛn Mali bɛ ten ne Faransi bolo fɔ n'a ni bɛnna la i k'a dɔn k'a ka intérêt b'i kun o de la Faransi taara MNLA ɲini ka na a dɛsɛlen ATT la parce que Areva ni o bɛ ka uranium bɔ Niger o ye Faransi ka société ye o tun ko Amadou Toumani Touré ma ko ka autorisation de recherche d'u ma faleya min bɛ Kɛɲɛba ko uranium bɛ k'u bɛ taa uranium ɲini ATT ma sɔn Sarkozy tile la u ko bon ATT ma n'e ma sɔn i ka jamanaden minnu bɛ yen an bɛ n'i obligé i bɛ papier signer o kan na o de ye immigration choisie ATT banna o fana ma donc kɛlɛ donna Sarkozy ani ATT ni ɲɔgɔn cɛ a ko bon n bɛ fɛɛrɛ kɛ ka e ATT bɔ yen ka na ni mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ ne ka demande satisfait n ka précaré ni e aw bɛ ne ka bolokɔnɔ fɛnɛya de la n ka se ka n ka nafolo bɔ o de la Nicolas Sarkozy a taara MINUSMA ɲini ka na créer MNLA ɲini ka na créer ATT jigi tun ye Kadafi min ye n'a ye cité administrative in jɔ ministres bɛ yɔrɔ min na ka dɛmɛ caman kɛ Mali ye a nana ka na Kadafi bin ka Kadafi faga fɔlɔ k'o yira ATT la k'o ka pétrole ta k'o ka jamana k'a sago ye depuis attaque daminɛna Benghazi et puis n'u bɛna u b'u nakan kɛ k'u bɛna population civile protéger k'a sɔrɔ u natɔ population civile protéger u bɛna mɔgɔ min protéger u nana k'u bɛna mɔgɔ min protéger u b'o ɲɔgɔnna ba tan de faga fɔlɔ quoi o mɔgɔ n'u bɛ k'u bɛ mɔgɔ tan protéger i b'a sɔrɔ u bɛ mɔgɔ 1000 faga ka mɔgɔ tan protéger mɔgɔ gansan u bɛ mɔgɔ 1000 faga u nana mɔgɔ tan min protéger o protéger kama kɔrɔ u nakun tɛ protéger u bɛna objectif dɔ de kama u y'o de kɛ Libi ka Libi ci ka Libi fɛnw ta ka Kadafi faga Kadafi tun ye réserve d'or min mara ye k'a bɛna franc africain créer i b'a fɔ euro bɛ cogo min ka farafinna bɛɛ bɔ jɔnya la ni jɛkulu ninnu bolo o ye Kadafi faga o y'a raison fondamentale dɔ ye réserve d'or min tun bɛ Kadafi bolo o y'a tilancɛ ta a tilancɛ tununen bɛ Libi désert kan hali sini Faransi bɛ k'o yɔrɔ ɲini Kadafi y'o dogo o ma ye ban n'i y'a ye Libi kɛlɛ tigɛ a ban hali bi Libi tilalen don fila ye parce que Kadafi ka or ni jama min ni Kadafi y'a dogo parce que a b'a dɔn zone ninnu bɛ ka n'o kama binkannikɛla ninnu bɛ ka n'o kama u bɛ k'o de ɲini halisa u m'o yɔrɔ dɔn Faransi ni Grande-Bretagne ni États-Unis bɛ ka Kadafi ka sanu tɔ dogolen bɛ yɔrɔ u bɛ k'o ɲini halisa désert kan u kɔni b'a dɔn k'a enterré la désert kan mais désert yɔrɔ jumɛn o t'a dɔn le désert libyen est trop vaste u b'o kɔnɔna de kɔnɔ donc Libi binnen u y'o mɔgɔ kelenw ni n'u ka kɛlɛkɛminɛnw ta sisan ka na MNLA créer u ye réunion kɛ Paris ka MNLA sigi sen kan k'a f'u ye bon a ye na Mali territoire dɔ minɛ anw n'aw bɛ se ka baara kɛ cogo min parce que ATT bannen don anw ta ma n'aw sera k'o bɔsi ATT la donc anw n'anw bɛ kɛ jamana ye au moins dugu jukɔrɔ fɛn min bɛ aw ka o yɔrɔ la an bɛ n'o minɛ pour que ka se ka baara kɛ ni o ye donc MNLA créer cogo filɛ ka bi Mali zone kan ka Mali minɛ
o kɛra sababu ye ATT binna ATT binnen Amadou Aya u nana u sigi k'o lajɛ o y'a ye o tɛ Faransi ka affaire kɛ o bi Faransi juguya kumaw de fɔ u nana gɛrɛndɛ sigi o kan k'a fɔ CEDEAO ye a ye nin bɔ yen nin t'an ka affaire kɛ CEDEAO nana ka na pression kɛ Aya kan k'u bɛ embargo kɛ Mali kan o don Amadou Aya Sanogo diyagoyara ka accord cadre dɔ signé pour que Jɔnkunda ka kɛ président ye parce que u mago bɛ civil dɔ de la u bɛ min manipuler k'o kɛ ka u sago kɛ accord cadre signé na Amadou Aya Sanogo bilara kɛrɛfɛ dɔɔni f'a taara yɛrɛ sɔrɔ kaso la Jɔnkunda sigira ye Faransi garala dɔɔni o la jugu b'a na dɔɔni Faransi bɛ ka terroriste pousser ka na dɔɔni fo kana Jɔnkunda obligé ka lettre ci u ma u kun mago bɛ min na u kun bɛ k'o de ɲini u ka sɔrɔ ka na Mali la k'a fɔ k'u bɛna appui kɛ sanfɛ k'u to la u selen Kidal ka jigin ye k'a fɔ bon anw ni MNLA kun bɛnna min na an bɛn'o de waleya sisan o y'a sɔrɔ mijaw kɛlen bɛ ka taa tugu MNLA la u bolilen bɛ dɔw taalen bɛ Mauritanie dɔw taalen bɛ Algérie dɔw yɛrɛ bɛ Algérie u taara ka taa MNLA mɔgɔw ɲini ka na ka n'u sigi Kidal ka fanga d'u la o condition de la anw bolila k'a fɔ ko bon diɲɛ tɔnba min bɛ yen n'o bɛ mɔgɔw dɛmɛ a ye na a kana anw bɔ bolo la o don Chine Russie Grande-Bretagne France ani Angleterre ani États-Unis olu de nana fara ɲɔgɔn kan ka résolution ta MINUSMA kana anw ka jamana kɔnɔ ko pour que terroristes bɛ ka civil minnu faga o ka jɔ terrorisme ka kɛlɛ Mali kana tila Mali ka kɛ kɛlɛ ye ɔ MINUSMA nana nin de kama a nacogo de filɛ e y'a faamuya donc Faransi ka fɛn ɲininen de don MINUSMA nali ye parce que Faransi de b'a sababuya o de kama depuis MINUSMA nana anw ka jamana kɔnɔ a nakan kɛra fɛn o fɛn min ye a ma si kɛ 100 ans anw ka insécurité tun bɛ les 3 régions nord du Mali a y'o bila ka na Mopti fara kan ka Mopti bila ka na Mali 80% bɛɛ minɛ donc MINUSMA in ye piège de ye comme piège don Mali IBK nana ka na a ka san 7 kɛ a ma ɲɛ sɔrɔ a la Mali faama kura minnu bɛ olu y'a dɔn ko piège don mais n'i bɛ bɔ piège kɔnɔ i bɛ bɔ intelligemment de parce que MINUSMA nana mandat min kama objectif min b'a la a m'o kɛ bon MINUSMA dun ye Mali fana ye kɛlɛ kɛ Faransi k'o dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ka jamana wɛrɛw dɛmɛ ka Algérie dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ Libéria ka kɛlɛ kɛ Soudan ka kɛlɛ kɛ Sierra Leone Maliens taara kɛlɛ kɛ nin bɛɛ la ka le Mali a contribué à la stabilité du monde entier diɲɛ basigi Mali ye kɛlɛ k'o la donc Mali ka juru de bɛ nin bɛɛ la ɔ o juru sara Mali de bɛ o nɔfɛ sisan k'o ka kɛ MINUSMA ye ɔ MINUSMA min nana o de ma se ka kɛ Mali sago ye voilà pourquoi Ablaye Diop taalen Zeni a y'a ɲɛfɔ Mali b'a fɛ MINUSMA ka kɛ cogo min n'o y'a ka objectif de départ ye 2013-2014 bɛnkan kɛra min ye k'a fɔ u bɛna civiliw kɛlɛ ka u kisi mais u bɛn'u kisi contre qui contre mɔgɔjugu kojugu les terroristes e tɛ se k'u kisi terroristes ma min b'u kɛlɛ donc fo MINUSMA ka kɛlɛ de daminɛ parce que MINUSMA tɛ kɛlɛ la o de bɛ Ablaye Diop ka discours kɔnɔ fɔlɔ filanan MINUSMA tɛ kɛlɛ la Mali min ye kɛlɛ daminɛ ka population civile protéger jugu la MINUSMA bɛ rapport kɛ tuguni 3 mois k'a fɔ ko Mali ye civiliw faga ka galon da Mali la MINUSMA bɛ laban tugun El Gassim Wane a ka ciden min bɛ yen a bɛ taa ni MNLA ni SEMA mɔgɔw o terroriste minnu farala ɲɔgɔn kan MNLA de tun bɛ yen minnu tun ye Ansardine ni Mijaw ye u y'olu de yɛlɛma ka kɛ HCA ni MAA ye olu de nana ka na fara fɛngɛ kan olu de nana ka na fara Ansardine kan ka na ani MNLA kan ka kɛ SEMA ye donc o terroriste minnu bɛ yen n'olu ye mɔgɔ fagalaw ye olu de ye SEMAw ye o SEMA ka kuma MINUSMA taara ka t'o de fɔ Nations Unies ka Zeni sigi kɛnɛ kan ko olu ko k'u ma sɔn ko DDR kɛcogo ko a tɛ ka kɛ olu sɔrɔ la k'a ka suma ko DDR kan ka kɛ cogo min ko u ka cɛ bɛrɛ tɛ ka taa sɔrɔsiya la donc k'u y'u plaigner o la aw dunnaw ye maliden ye comité de suivi de l'accord bɛ yen sigi ka fɔ kɛnɛ b'an bolo aw ma kuma fɔ an ma lettre ci Assimi ma an ma lettre ci premier ministre ma an ma lettre ci ministre de la défense ma fo aw bɛ taa ka taa fɔ MINUSMA ye o tuma mun de ko bɛ aw kɔnɔ ça montre que MINUSMA tɛ Mali ka baara la o de kama Ablaye Diop a été clair a k'u bɛ fɛ MINUSMA k'a ka mandat bila Mali territoire lakanani hukumu kɔnɔna na ɔ an tɛ sigi k'o lajɛ comme
comme Mali bita comme observateur ani diɲɛ jamana tɔw bita comme observateur jamana duuru ne b'a décider observateur n'a y'aw ka kuma fɔ diɲɛ jamana tɔw ye filɛlikɛla dɔrɔn de u y'olu wele ka na de dɔrɔn a ka k'u ɲɛna u fana bɛ se k'u da don a la mais u t'a décider jamana duuru min b'a décider Ablaye Diop ka kuma banna ko Ablaye Diop ani jamana tɔw minnu bɛ yen k'u bɛɛ ka bɔ a bɛɛ de bi bɔ jamana duuru in de bɛ taa décider o donc an sigi mɛ ka o résolution o bɛnkan in de kɔnɔ kununko o ye ɲɔgɔn ye u bɛnna fɛn dɔ kan mais comme n'u tilara u b'a kɛ communiqué officiel ye k'a bila an ye fɛn dɔw mɛn mais an bɛ communiqué officiel kɔnɔ donc a kana k'e kɔnɔ ko décision taara Mali ɲɛna dɛ a ma ta Sénégal ɲɛna a ma ta Côte d'Ivoire ɲɛna a ma ta diɲɛ jamana tɔ si ɲɛna ni jamana duuru de taara bɛnkan kɛ ka décision u bɛ bɛn décision min kan u bɛ n'o da jamanadenw tulo kan donc Mali ko fɛnɛ ko ka kaarida kɛ MINUSMA ye u bɛ to ka nkalon tigɛ ka da anw na k'a fɔ anw ka armée taara bin u kan u ye nin kɛ a donsen n'a bɔsen k'a sɔrɔ nkalon don a kuma ninnu seereya t'u la kuma jɔlenw tɛ n'i y'u tan u bi parce que contradiction ma k'a la sɔsɔli ma k'a la dalu jɔnjɔn t'u la olu yɛrɛ ma taa terrain kan donc Mali ko k'an ti jɛn n'o ye tuguni parce que o ye ka Mali armée tɔgɔ tiɲɛ ka Mali tɔgɔ jugu nɔrɔ Mali la diɲɛ bunakun kan Ablaye Diop ko Mali tɛ jɛn n'o ye Faransi kun taara fɔ ko Mali ka sɔn Nations Unies k'a décréter ale b'a to Niger Takuba ma ale yɛrɛ m'a fɔ k'a bɛ taa ni Barkhane ni Takuba ya k'ale b'a to Niger tuguni Takuba b'i to Niger a bɛna opération kɛ Mali la tuguni dans le cadre de la MINUSMA kabawe ko kiti lɛdu nge bɛ fɛ k'a naji min n'i tor'o la i laban i b'a sogo dun k'a kunkolo tɔ bɛ k'o dun o ye tiɲɛ ye Ablaye Diop k'o ti kɛ ko Assimi Goïta ale ci ko a kana fɔ k'o ti kɛ o bi ti kɛ Mali bɛ fɛrɛ ka sa o ti kɛ an ban'o ma G5 Sahel u ko non ko Mali bɔra G5 Sahel la ko vraiment ko kɛra nimisa koba ye ko ma bɛn Assimi Goïta ci don Ablaye Diop ko t'a f'u ye ko G5 Sahel sigira sariyaw de kan an bɛ ɲɔgɔn bonya an bɛ baara kɛ ni ɲɔgɔn ye n'o sariyaw sɔsɔra Mali tɛ ka bonya ne ko Mali bɔra la wa n bɔra la transition délai ko aw de ko a bɛ traité ko la question sera traitée de façon régionale o kɔrɔ de ko an n'an dafɛ jamanaw n'o ye CEDEAO anw de bɛ bɛn a kan CEDEAO ye émissaire minnu bila ka na an ye commission technique minnu sigi CEDEAO tɔgɔ la ani communauté internationale tɔgɔ la anw bɛnna kalo 24 de kan o kɔnɔna na o de la Assimi ye décret ta k'a fɔ kalo 24 don CEDEAO yɛrɛ kun bɛnn'o kan o ta kun kɛra ni o de Ghana o de kun kan ka entériner tilala ka janfa k'o la tuguni donc Assimi ko n'o ye anw bɛnkan ye aw tɛ to yɔrɔ kelen a bɛ taa kɔfɛ a bɛ na ɲɛfɛ ne dun bɛ yɔrɔ kelen 24 mois a y'o da o tulo kan ye ka laban tuguni k'a fɔ k'a jira aw la k'a fɔ Assimi sɛbɛn ye jamana baarali ye pour que an kana ordre constitutionnel la loi électorale min bɛ kalafili koɲɛw ɲɛfɔ o loi bɛ CNT ɲɛkɔrɔ o kan ka voter alamisa don sini tɛ alamisa ye de sinikɛnɛ tɛ alamisa ye bi ye tarata ye o loi bɛ CNT mɔgɔw ɲɛkɔrɔ n'Ala ma basi kɛ CNT kan ka o loi ka baara kɛ o kan alamisa CNT dun o loi fɛnɛ dir'u ma avril session min kɛra avril o bantɔ tile 4 loi dir'u ma donc u ye écoute de kɛ ka parti politique lamɛn ka société civile lamɛn ka expert lamɛn ka jamanaden ma koloma lamɛn k'o bɛɛ hakilina ta ka sɔrɔ ka loi in amender o de kuma bɛna taa fɔ CNT kɔnɔna na le 4 o ye Assimi ka ŋaniya ɲumanya dɔ ye k'a fɔ a bɛ fɛ ka taa kalafiliw la a filanan jamana sariya suma kan ka yɛlɛma pour que accord fɛn dɔ bɛ yen u ka ta en compte ani jamana yɛrɛ basigi fɛn dɔ u ka ta en compte Assimi jɛkulu min b'o baara kɛ ka réfléchir Assimi ye o décret signé a ma da décret signé ma décret kɔnɔ a ye kalo 2 dɔrɔn délai de d'u ma o de ye Assimi diya ye n'a y'i bila baara la e b'a ban don dɔ quoi kalo 2 donc anw bɛ baara la mais Ablaye Diop ko baara belebeleba ye min ye n'o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye parce que ni si tɛ se ka kɛ ni basigi tɛ yen o de ye k'a fɔ MINUSMA ale de kan ka wuli bi ka Mali ka kɛlɛbolo dɛmɛ Mali sagoya la Mali commandant ka bila MINUSMA ɲɛ ka Mali ka kɛlɛbolo dɛmɛ pour que an ka terroriste kɛlɛ n'an y'o kɛ o tuma élection bi sɔrɔ ka kɛ
parce que sécurité est préalable. Donc Amadou Tcheba ko de ye nin ye bɛnkan bɛna kɛ Mali ta ye a tɛna kɛ Mali ta ye an t'o dɔn dɛ Mali tɛ k'a décider dɛ wa n'u y'a décider on est obligé k'a subir tuguni pendant une année an de bɛ se k'a lajɛ san wɛrɛ k'a fɔ ko an b'an ban parce que an ye min fɔ ɲinan ko ka kɛ n'o ma ta en compte n'an y'o lajɛ san kelen kɔnɔ n'o ma ta en compte prochainement an bɛ se k'a fɔ ko an y'an ban sinon pour le moment ban kuma ma fɔ Mali parce que ni i ka droit ye fɛn min ye e tɔw dɛmɛ kungo la e kungo jɔra tɔw nan'i dɛmɛ i b'a f'u ye bon ne kungo bɛ ɲɛnabɔ tan a bɛ kɛ tan a bɛ kɛ tan o kɛnɛ tun ma deli ka sigi Asimi Goyita tile la fɔlɔ ni nin tɛ o kɛnɛ fɔlɔ min sigira o de ye nin ye o de kama n'i bɛ ko kɛ i b'i jija i ka jo sɔrɔ i ka jo bila i fan fɛ fɔlɔ o de kama G5 Sahel la an ye jo bila an fan fɛ ka kangari da u ye a ka ca donc kangari de taara gosi MINUSMA ye ani Nations Unies ye k'a fɔ MINUSMA kan ka baara kɛ cogo min Mali ka attente ye minnu ye donc n'an ye san kelen kɛ ni an ma résultat ye on va tirer toutes les conséquences ka bɔ ko la komi n'a ti malidenw nafa o ka nɔgɔ Asimi Goyita Mali bɛɛ parce que Mali tɛ maa si ka jɔnya la bilen an bɔra Takuba la an bɔra Barkhane na an bɔra Faransi ko la Faransi ka accord la an bɔra G5 Sahel la ka bɔ MINUSMA na o man gɛlɛn an ma maintenant an bɛ bɔ de façon responsable parce que diɲɛ de bɛ k'an lajɛ et faisons très attention parce que Mali tɔgɔ bɛ se ka tiɲɛ diɲɛ bunakun kan cogo min jamana minnu bɛ yen n'o ye OTAN jamanaw ye n'olu bɛ Nations Unies na olu bɛ k'o de ɲini donc on veut pousser le Mali à la faute a bɛ komi ni e jugu b'a fɛ sisan ka ko k'e la Gandhi a bɛ Kati bɛ hakɛ to a bɛ to ka e ka page kan a bɛ to ka commentaire jugu f'i ma ou bien a bɛ to ka nkalon da ou bien a bɛ to k'i nɛni n'i dusu bɔra e fɛnɛ tɛna nɛni kɛ yan n'o kɛra e filɛbagaw de b'a fɔ Kati ko ja Kati fɛnɛ bɛ taa de ale ta t'i ye dɛ e ta de b'i ye parce que lumière jɔlen bɛ e de kan donc OTAN jamanaw ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Faransi bolo Mali la olu bɛ fɛ ka o de kɛ ka Mali jogo jugu jagoya dɔ da Mali la ka t'o yira diɲɛ na pour que an dɛmɛbaga ɲuman minnu bɛ olu fana ka tigɛ an na parce que jamana caman pɛrɛnnen don minnu tɛ OTAN na minnu tɛ BRICS la n'u bɛ fɛ ka Mali dɛmɛ o de kama an bɛ taa intelligemment et stratégiquement pour que hali n'an bɛ bɔ don min diɲɛ ma k'a fɔ tiɲɛ na jo bɛ Mali fɛ a kan ka bɔ e ma an bɔra accord Serval la an ye jo sɔrɔ an bɔra Barkhane na an ye jo sɔrɔ an bɔra G5 na an ye jo sɔrɔ an ye ambassadeur gɛn bɛɛ ko an jo b'a la Zeni ni MINUSMA m'an sago kɛ n'an ka MINUSMA gɛn bɛɛ b'a fɔ k'an jo b'a la mais an minnu dusu ka teli an tun b'a fɛ a ka gɛn bi de koyi a ka gɛn bi awɔ mais Asimi de b'a dɔn a kan ka min kɛ parce que ale bɛ jamana kunna ni bolo dimina a bɛ d'a tigi de kan na an b'a kɔ an b'a kɔ parce que kuma minnu fɔra o y'anw ŋunafɔ o y'anw hakili sigi n'a waleyara dɛ maa dun b'a dɔn maa minnu bɛ yen u t'a waleya parce que nin waleyali t'olu arranger ne ye ko jumɛn f'e ye o mais an ba Asimi yɛrɛ b'a dɔn k'u tɛna waleya mais an ka jo sɔrɔ o kan Asimi b'a dɔn k'u tɛna waleya mais an ka jo sɔrɔ o kan dans une année an bɛ jo sɔrɔ o kan maintenant sira ye jumɛn ye maliyɛnw na comme u tɛna waleya u kana continuer ka terroriste dɛmɛ ka an ka jamana ka armée buruja Asimi fana ko job a fɔ Nations Unies ɲɛna ko n'u bɛ taa ni MINUSMA bɛ wuli hali n'u bɛ taa jisuma san u bɛ sara Mali armée de la fɔlɔ n'an ye autorisation d'u ma u bɛ taa n'an ma autorisation d'u ma u b'u tɔɔrɔlen bɛ to u disi kan o de bɛ yen Alahu akibaru u y'u plaigner ko o man d'u ye Asimi ko wa k'o tɛ yɛlɛma dɛ a tɛ yɛlɛma ni dɔ ye den ye i k'a wuli i k'a lajɛ kɛ ɲɛma kumara Asimi ka kuma man ca o Asimi ka kuma man ca ni dɔ ye den ye a wuli k'a lajɛ n'a ye colonel Kamara wele Sadio wele k'a f'a ye je suis pas d'accord a y'u lajigin ala tiɲɛ ni MINUSMA ni dɔ ye den ye u ka Mali zone tampon dɔ violer k'a lajɛ lahara bɛ dinan sɔrɔ sisan mais comme an ma se o niveau ma o ye Mali sɛbɛ dɔn sa donc an bɛ taa basigi kɔnɔna na d'accord fo an k'an sago sɔrɔ n'an y'an sago sɔrɔ nin mandat in kɔnɔna na an bɛ MINUSMA kɛ d'accord halisa an bɛ lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ a ka video partager kosɛbɛ mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ sisan an b'a ɲini aw fɛ a ka video partager sisan an bɛna se sujet ma o ye Menaka ye an y'a ye k'a fɔ nin wagati laban in na fɛn min ye Menaka zone ka taa Under Bugane nin wagati in na
djihadistes an b'a fɔ terroristes olu ka wulikajɔ cayalen no ni zone in na surtout Daesh mɔgɔw bon Daesh mun fɛnɛ bɛ yen bɛɛ b'a dɔn u bɔra yɔrɔ minnu na ka na bon kun jumɛn na ni wagati laban in na u ka wulikajɔ cayara yen armée kɔni sera yen o fɛnɛ kɔfɛ tuguni an y'a mɛn kunnafoniw fɛnɛ la ko fɛn min ye barikana mɔgɔw ka mirage dɔ fɛnɛ taara an ka kɛlɛkɛcɛw ka taga olu i munumunu kunna u bɛ k'u espionner de wa u bɛ k'u bagabaga de wa ala de b'a dɔn an kɔni ye nin kuma ninnu mɛn dɔgɔkun tɛmɛlen in kɔnɔna la. Amadou Tcheba, l'armée malienne monte en puissance. Armée bɛ ka yɛlɛ sanfɛ. I ye Menaka kuma min fɔ f'i k'a dɔn fɔlɔ Menaka ye mun ye. Modibo Keyita tile la kɛlɛ fɔlɔ minnu wulila a base tun bɛ Kidal mais Musa tile la kɛlɛ minnu wulila a base nana kɛ Menaka ye. ATT tile la Ibrahim Agbahanga ani Fagaga ninnu le 23 mai 2006 u taara bi Menaka de kan. O kɔfɛ MNLA min filɛ nin ye ni Faransi taar'u nɔfɛ ka na ATT tile la u nana ka na wulikajɔ kɛ u binna Menaka de kan. O don Menaka attaque fɔlɔfɔlɔ y'a sɔrɔ le colonel Sadio Kamara ale de ni gamu bɛ Menaka. N bɛ fɛ ka min f'i ye Menaka bɛ frontière de la koyi. Frontière. Oui, c'est stratégique. Ni bɛ Menaka i bɛ taa Niger facilement, i bɛ taa Algérie facilement, i bɛ se ka taa Mauritanie facilement. Donc Menaka c'est une sorte de carrefour. Ni mɔgɔ min y'a contrôler i bɛ trafic, drogue feere, bandiya ni terrorisme wale i b'a contrôler. O de kama attaque fɛn o fɛn bi kɛ a attaquekɛlaw bɛɛ b'a ɲini ka Menaka minɛ parce que n'u ye Menaka minɛ u ka trafic d'armes, de drogue, de personnes, de banditisme a bɛɛ u b'a contrôler à partir de Menaka. Ça c'est la région de Gao. Comme Menaka yɛrɛ kɛra région kura ye sisan Menaka est devenu une région. Maintenant comme armée ye opération baw kɛ a bɛ Mali fan bɛɛ u bɛ Nara u bɛ Ɲɔnɔ u bɛ Tombouctou u ye kɛlɛw kɛ Mopti, Bandiagara, Sikaso. Armée bɛ fan bɛɛ fɛ ka sew sɔrɔ. Sisan Faransi y'a ye ko ale taaliw kɛra diyagoya ye parce que u ye ANEFIS bila ka Kidal bila ka laban ka na Gosi bila u taatɔ ye mɔgɔ dɔw faga k'o su dɔ ye k'o Charnier bila ye u kan ka Menaka bila sisan n'u bɛ Menaka bila u ni minnu tun man di n'u bɛ kɛlɛ n'olu b'u attaquer sisan u taatɔ u bɛ diya de ɲinina État islamique fɛ ka État islamique bila ka na u kana Menaka minɛ olu b'a bila dɔrɔn u bɛ Menaka minɛ. O de ye ko ye. O de ye janfa ye e m'a ye comme Faransi bi taa État islamique o Grand Sahara bi pression yɛlɛ o wagati i b'a dɔn ko bɛnkan dɔ de bɛ yen a ye di. A bɛ ko dɔ yira. Bɛnkan dɔ de tɛmɛna Faransi ni État islamique cɛ parce que i b'a dɔn la France jugu t'u la teri t'u la koyi n'u ka intérêt bɛ maa min fɛ u bɛ t'o négocier donc État islamique de ye négocier sisan ka fɔ ka pression yɛlɛ Menaka kan parce que olu tun bɛ Menaka olu de tun b'u ni Menaka cɛ olu bɛ n'a bila a y'a ta. Mais c'était sans compter sur la détermination des femmes. Colonel Passa, colonel Sadio, à Kakekun Fogafa, il est très stratège. Parce qu'à Ben Zoni nous don, il connaît les enjeux. À quoi qu'un chef d'état-major follow up mais appui aérien de Willy ne côté quoi kata Menaka sauver kata MSA ni gacha kata renfort Douma au Banade aérien de bina c'est ça l'armée malienne va prendre Menaka en main. Che o de kara koro kara wachicha. Aha. Waman. Elle dirait partager malien. EGC ani Faransi olu de ko Mali armée tɛ don Menaka diɲɛ na o de ye arafali min fɔ u ka mélange min fɔ n'o bɔra Niger kana o kun nalen don renseignement ɲini de la ani ka Mali armée intimider pour que o kana se ka don Menaka mais c'était sans compter sur la bravoure de Assimi Goïta déterminé du colonel Sadio Kamara des 5 colonels minnu ko armée ma aw bɛɛ taa wa aw bɛɛ don pian. O de kɛra dɛ. A tɛ tɛmɛ o kan.
o nana bi gacha ni MSA kan Mali armée nana renfort la dongelen terroriste kemeni bi woroni shegu yo de faga ka bi wolo fula nyama mine ka bi shekin jogi kankara kaki ha a renfort me ka boyoro mi kana EGS de meno terroriste e bo dodi Niger Bazoum ka Niger Macron ka Niger ou me ka boyere Allahu akbar oh donc Mali claro ko la quoi armée munun be hakila ya video ni so kadi u jaminen do olu koni na fara saya be ya fo bi giringa ta o ti saya don quoi ngode chama me Mali armée ko o de en compta c'est o de ba on fari fo di quoi gandi ka fo ko mo se ka ta ya ko ni tara ko saya be mo be armée ko le ba fo ko bo ko mi ta amita ka to lajɛ saya be yɔrɔ min amita saya kamɔrɔbɔ amita faso kumabɔ o cɛŋana caman de ye wuli ka jɔ kɛ ka to cunmɛna kan o ma taa avion fɛ dɛ u ye mobili boli ka na dugukolo fɛ su tile u bɛ mugu ci la piège bi da u ye mini bɛ dɔw ye avion b'u bagabaga ka fɛn bɛɛ kɛ n ka cɛ bataillon donna o y'a sɔrɔ élément minnu bɛ yen olu bɛ kɔnba la terroriste k'u susu don o don an bɛ don min na ko bi État islamique au Grand Sahara olu bɛ k'u yɛrɛ ɲini dɛ. Allahu akbar. Donc, voici Menaka. Oh, mais Menaka, a jukɔrɔla ye nin de fana ye Faransi fɛ k'a yira diɲɛ mana k'a fɔ bɔ an bɛna taa MINUSMA kuma na an k'a to État islamique au Grand Sahara an k'o dɛmɛ o ka Menaka minɛ n'o y'o minɛ an bɛna taa fɔ MINUSMA la ko an b'an to Niger ka Mali dɛmɛ parce que o y'an gɛn k'a sɔrɔ u ti se donc ka tila ka EGS dɛmɛ pour que ka Mali lagosi ka anw nkalon tigɛ o de kama Faransi taara fɔ Nations Unies ka kɛnɛ kan ko olu b'u to Niger ko ka na patrouille kɛ Mali la o kun kɔnɔ ko État islamique au Grand Sahara min n'u y'o labɛn k'o renseigner ka bloquer k'o renforcer k'o bɛ se ka na Menaka minɛ k'o bɛ se ka Mali armée kunbɛn n'o kɛra u bɛ kumada sɔrɔ diɲɛ b'a fɔ ko non ko vraiment k'o ka kɛ Mali yɛrɛ ji bɛ jigin Mali ka to u b'a fɔ vraiment o ka kɛ parce que n'o tɛ anw dɛsɛra Menaka Ala barika anw ka armée cɛŋana wallahi suma wallahi anw ka armée jɔra a jɔyɔrɔ la ka jamana kunna wolo Amadu Cɛba nunu datu kan ka sɛbɛn histoire de la cɛ minnu ye nin kɛlɛ ninnu kɛ baara minnu waleya minnu kɛ ninnu kan ka sɛbɛn histoire de la parce que nin bɛɛ komi Mali bɛ ka farafinna de bɔ bolo la anw ka wulikajɔ n'an ka cɛsiri de bɛ ka kɛ kelen ye sababu ye ka diɲɛ dilan ka diɲɛ bila sira ɲuman kan wa Ala barika la o wulikajɔ o bɛ ka bɛn sababa ma a ka di malidenw ye cogo min a bɛ kɛ ten anw de bɛ ka farafinna ka indépendance d'a ma an bɛ Ala fo ka Ala barika da a bɛnna anw minnu tile ma anw bɛ participer a la parce que anw b'a fɛ hali n'an ma fɛn sɔrɔ an tɔgɔ ka fɔ an kɔ donc Menaka enjeu de ye nin ye min kɛra Menaka o de ye nin ye o de kama ministre de la défense colonel Sadio Kamara hakilila tigɛlen ale ni Asimi e m'a ye butu si la bu tɛ Sadio la bu tɛ Asimi la bu tɛ Diaw la bu tɛ Wage la ni u ye u bɛɛ pasalenin don parce que u bɛ hami ni jamana de ye pas parce que u bɛ ministeriyaw ni famayaw la ko u bɛ kulɔ dɛ u ti kulɔ non parce que u bɛ hami ni jamana ye colonel y'a ka minɛnw ta ka taama dugukolo kan ka taa Nara Colonel John le ministre de la défense ka taa population lamɛn ka t'u ka tɔɔrɔw dɔn solution minnu kan ka apporter jamana kuntigi tɔgɔ la k'o kɛ k'u rassurer k'a fɔ yɔrɔ labilara koyi an bɛɛ bɛ se ka t'i ka taga la donc an bɛ Ala fo ka Ala barika da Mali mago bɛ min na bi Mali bɛ k'o de sɔrɔ o de kama CEDEAO ka sommet nata le 3 juillet CEDEAO jigi commencera ka tigɛ Faransi jigi commencera ka tigɛ parce que ne y'a f'i ye ko Mali ye Faransi ka précaré tun don États-Unis nana de ka dɛmɛ kɛ États-Unis y'a ye Faransi ka chemin nin a tɛ abouti o tuma an ka bɔ Faransi kɔ an yɛrɛ ka an ka sira ta Assimi ka 24 mois États-Unis ka affaires étrangères porte-parole min n'o ye Ned Price ye ale ko États-Unis ko k'a bɛ Mali ka 24 mois k'a b'a reconnu parce que stratégiquement u fana bɛ k'a ye Faransi ka solution cliché in tɛ mago ɲɛ
donc an ka tugu Mali kɔ an ka tugu colonel Assimi Goïta kɔ ani les 5 colonels kɔ o de b'an arranger donc o de dynamique bɛ bi kunungo sigi minnu kɛra minnu fɔra anw jigi ka ɲi parce que jamana fila bɛ yen anw tɛ se ka janfa olu ɲɛna o ye Russie ani Chine ye olu jɔlen b'an kɔkɔrɔ an bɛ sigi ka jaabi kɔnɔ n'o kɛra an b'a commenter yan. D'accord ni Ala sɔnna o tumana la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an lajɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔfɛla ma an b'aw fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ nin ye a ka bi tarata juin kalo tile 14 nin ye o walawala kɛnɛ ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ a ka video partager kosɛbɛ bi maa mun b'an bolo ale ye Seru Umar Traoré ye donc ka bɔ jɛmukan yɛrɛ kɔnɔna la kumakuncɛ kuma la i bɛ se ka mun fɔ. mais min fɔ dɔrɔn Amadu o ye malidenw an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que e ɲɛ tɛ Faransi la Faransi bɛ ka sago kɛ anw na mais Faransi bɛ ka bingani min kɛ anw kan ka anw tɔɔrɔ sariya sɔsɔ don droit de l'homme sɔsɔli don diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la wa Faransikandenw yɛrɛ ɲɛ b'a la mais i tɛ Faransikanden kelen sɔrɔ min b'a fɔ k'a b'a a ka jamana janfa ne t'a ye don min Mali ye Faransi ka ambassadeur gɛ o y'a sɔrɔ Macron ani Sego chose muso Jean-Yves ayi Marine Le Pen o y'a sɔrɔ olu bɛ campagne gannen na mais Marine Le Pen kun ka opposant ye Macron ye o don a tɛ fɛ Macron ka yɛlɛli mais a ye discours kɛ ka Macron soutenir ka Faransi soutenir fɔ Marine Le Pen ko ka Mali ambassadeur gɛ a kun t'a kalama k'anw ka ambassadeur gɛnna a ka ca ni san 3 a kun t'o kalama o tuma bi bɛ ka kɛ anw minnu kan o ye minnu bɛ ka bɛn an kan ye bi bɛ ka kɛ anw minnu kan mun na anw yɛrɛ dama tɛ ɲɔgɔn soutenir minnu bɛ ka bin anw kan hali ni opposition politique sociale b'u ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ jɛ ka bin anw kan bi bɛ ka kɛ anw minnu kan anw tɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que ka bin an ka jamana bɔ bolo la o de ye Mali ka kunnangoya ye donc an b'a ɲini maliyɛn minnu bɛ yen halisa n'u ma ko in faamu n'u ma fara colonel Assimi Goïta kan u ka dɔ fara Mali ka kunnandiya kan u kana an ka fara ɲɔgɔn na an ka jɛ an ka kɛ kulu ye an k'an ka jamana bɔ nɔgɔ la maa o maa min bɛ fɛn min kɔ i si t'i ta sɔrɔ ni Mali ma sauver ni Mali ma bɔ juguw bolo wa ni Mali bɔra juguw bolo i hami bɛ min kan o tɛ dɛ i bɛ fɛn sɔrɔ min ka bon n'o ye donc an ka baara kɛ pour que an ka jamana bɔ a juguw bolo ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn k'i yɛrɛ fo i ka faso kanu n'i ka wulikajɔ n'i ka cɛsiri la i n'i ka jɛkulu a bɛ baara min na jamana ɲɛ b'a la ni Ala sɔnna Ala ka to jamana ka dɔw ami Ala ka sara aw n'an bɛɛ ye ami merci beaucoup kɔrɔ Seru an bɛ i fo dan tɛ foli min na i yɛrɛ bɛ cɛsiri min fana la ka se ka jamanadenw kunnafoli ka se ka kunnafoli yɛrɛ ka se ka walawala mɔgɔw ka se ka sɔrɔ u sigiyɔrɔw la ka sɔrɔ u ma sɛgɛn lafiya yɛrɛ kɔnɔ an b'i fo la kosɛbɛ ka maliden bɛɛ lajɛlen fo fɛn fɛn bɛ yen nin wagati in na k'u bɛ wulikajɔw la jamana ye an tɛ bɔ kuma la n'an m'an ka sirifukuntigi fo ni o ye Asrafu Surafa ye Ɲoro an b'a fo hali don an y'a ka kutubaw lamɛn a ye kuma caman fɔ kuma minnu ye jigisigi kumaw ye an bɛ ale fo kosɛbɛ kosɛbɛ ka Usumani Seri Morane Ayidara ka an b'ale yɛrɛ fo ka taa Imam Mayi Watara k'u bɛɛ fo fɛn ye Seko Lasana Kane ka bɔ yan fo Segu an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo maliyɛn fɛn fɛn bɛ yen Mali karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ yen Mali dɔnbaga fɛn fɛn bɛ yen Seko Amadu a sigilen don nin wagati in na fɛn min ye Muntugula ye an b'a fɛnɛ fo a cɛ sirilen don kosɛbɛ jamana ye an bɛ to k'a ka video la kuma caman donc ka bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔw fɛn fɛn bɛ se ko la donsow dɔnnibagaw k'u ka dugawu kɛ jamana in ye halisa jamana jɔlen bɛ se ka to an b'aw bɛɛ lajɛlen fo hakɛto b'a kan wasalaam. Signora Ella di Anna Street.